Tinga fote atimi bon le 27 ans mena fi ha atim fene ko bo oye outai au sabote ane aba bla jeudi ou bien vendredi la suna o min fo atena wala ko remu ka dictature teke malla on est un pays donc u kunga na nyan biche asimi ari annonce leke ko tire do ka ta communiquer ke ka tinga fote ambalo yala bon le 27 abena malla ko abena militaire nunu ngabla ko kuma abena abanye fo malien yana le 27 Makita Lebekala, Nana Kufu ani foreign yatimi. Bo aka na kwa. Yo fenchi atimu ka utate mali. Okay do ya. Bara were ma le 27 monte outai. Na ya ujame don fla dauma. Shidu bien vendredi. Mo koro de ko ka kuma atimi communiquer min kede. Ka fo tedawe. Ko kana Côte d'Ivoire Ivoire coin. Ko kana ke tedaw coin. Awo de euro la 600. Flana, we communiquer minke contre la Guinée. Gouvernement a dokube nabi. Sur le communiquer ke kukumbe. Wa on la Guinée ambolo be nyoko molo de. Na be feka munge la Guinée la ani on tofo. Anga sira foto la. Donc mi na on na daka na do la Guinée ko kuma. Parce que on la Guinée bolo be nyoko. Oh. Akanga na kuma mi fo. Gouvernement u jabi. Ko ni ale ni Côte d'Ivoire check kuma li. Ale ni Côte d'Ivoire check kuma li. C'est de ko kuma te. Bo jabi kele ne be duma tiena an yɛrɛ dabali banna la ivoire sɔrɔsiw de bɛ yan CEDEAO na kun ye mun y'a la non de ivoire sɔrɔsiw tɛ yan dɛ e m'a faamuya dɛ u ka mercenaires hali o la e m'a faamuya n bɛ fɛ ka min faamuya mercenaires bɔra Côte d'Ivoire de ka na Mali la est ce que i bɛ ka bamanankan faamuya mercenaires u ye ɲɔgɔn sɔrɔ Côte d'Ivoire de ka na Mali la mais mercenaires ninnu bɛɛ tɛ ivoirien ye CEDEAO ka force en attente de u y'o de tɔmɔ dugu la Alassane kun ye min fɔ Alassane fɛ yen ka sɔrɔ k'u bila k'u kana Mali la Alassane k'a fɔ diɲɛ mɔgɔ ɲɛna kɛ ninnu kun nakun ye mun baara ye Mali la ni MINUSMA ko k'ale mun wele ko ce ne sont pas des éléments de soutien nationaux Allemagne ko k'u tɛ ka na ale ka baara la ɔ Alassane k'a fɔ an ɲɛna sa o tuma na ninnu nana o tun bɛna mun de kɛ Mali la tiɲɛna ɲininkali gɛlɛn marifa min b'u bolo o tun bɛna mun de kɛ tiɲɛna ninnu tuma k'u former Côte d'Ivoire Ivoirien dɔrɔn tɛ dɛ n'i y'a ye u bɛ ka ko in ta k'a dafiri k'a kɛ CEDEAO ko ye o de b'a jira ko CEDEAO ka force en attente de minɛna c'est la preuve palpable k'a fɔ CEDEAO yɛrɛ de ka mercenaires ye ninnu ye Allahu Akbar sinon ni Côte d'Ivoire dɔrɔn ta don o ye Côte d'Ivoire ta mais comme olu yɛrɛ ta b'a la Ambalo ka ciden b'a la Macky Sall ka ciden b'a la Bazoum ka ciden b'a la Nana Akufo ka ciden b'a la o minɛnen Mali kan n'u ma k'u yɛrɛ kungo ye Alassane b'a fɔ k'u y'ale janfa u y'a janfa ouais olu dun ni Alassane bɛnna kan nin dogo la bon an bɛ tu komi bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ Côte d'Ivoire ni Mali ka surun an bɛ taa ninnu former e ka jamana la an b'u bila ka na Mali déstabiliser aw bɛ ka ko bila yɔrɔ o yɔrɔ a tɛ yen o de y'a kɛ Ivoirien min b'a la a tɛ tɛmɛ mɔgɔ 9 kan a bɛɛ a tɛ ka tɛmɛ o kan mɔgɔ 9 a cayalen ta ye 3 bɔra la kama soit 5 ou bien 7 a tɛ tɛmɛ o kan mais mɔgɔ ninnu nana dɔw ko k'olu ye peinturekɛlaw ye dɔw ko k'olu ye feerekɛlaw ye u bɛɛ y'u cogoya yɛlɛma ka sɔrɔ a bɛɛ militaire bon Ivoirien dɔrɔn tɛ o de kama yɔrɔ caman mɔgɔ b'a la Alassane nana a y'i pan k'i jɔ a ye yafa deli fɔlɔ ale yɛrɛ ka mɔgɔ 3 bilatɔ ka tila ka taa ko otage Guterres fɛnɛ comme ale b'a dɔn ko MINUSMA gɛlɛn tɛ nin ko in na ale fɛnɛ y'a bɔ MINUSMA kɔnɔ k'a k'a yɛrɛ kungo ye ko libérer immédiatement fa b'a la o ninnu bɛ tila k'u tilen fali kan nin bɛɛ kɔfɛ b'u tilen fali kɔ kan d'accord donc n'i ye ninnu natɔ ye u nana de u bɛna CEDEAO ka mercenaires minnu minɛna o de don parce que ni nin mercenaires ko taara ɲɛ Alassane fɛnɛ b'a fɔ ko donc ne kelen tɛ bilen a b'a tɔ fɔ donc a bɛ kɛ jɛjugu tɛ yan sinon ninnu wuli kun kana na n'a y'a sɔrɔ ko farafinna hɛrɛ ko don Mali ye plainte don Faransi kama o y'o dɛmɛ u m'o dɛmɛ ninnu kelen de ma sanction ta Mali kama kalo 7 wa wallahi o kɛra ko maliyɛnw ka sa k'olu ka sira t'a la ko fanga ka gɛn Faransi ka nafa kama mais Mali ma sa Mali bɔr'o la ne y'a fɔ bɛɛ ɲɛna ko ninnu bɛ ka sanction min wuli u b'a wuli de pour que ka coup d'état kɛ Mali la ninnu ye coup d'état 27 de tenté Mali la a si ma ɲa 27 tentatives de coup d'état au Mali ninnu de y'a kɛ wallahi
Il y a un papier quand à 27 tentatives de coup d'état. Al Francisca a abandonné en plein vol. C'était pour que nous ayons abandonné de l'autre Djougou Mali. Bon, Djougou Mali n'était Mali frilé. Hein? Donc, al Cédao ka sanction, c'était pour que Mali free. La déclaration que Wagner bien, c'était pour que Mali free. Voilà ça, Mali a voulu. Nous kama on faut que warde saraka di mercenaire ma ko yere la kana me o te ka mali la kana wala o be doctrine ertupita ka barakeni o wala sini ubo de bolo ka mati nyali ala kan kisu toro ni ala taala sonama donc nous nana seulement yala de la seulement yala on nana a jetime on nana ko 10h30 ku kan ta ka 15h30 ou bien 16h 10h30 et ka protocole présidentiel voilà on nana aéroport là ay ñogon fu ay baroke ka tla bu che ka taka kulula u tale kulula ay aussi ay jimi ay duminike u be klaw bela wati me ti ali erkele mu bulu kuma na donc ma ba fa asimi na doron an on nana ni sona odo ni ma sona re o ya bana bon kuma wara te quoi mais asimi bi profiter ka fu nyana di aw da don kuma tini ouais wa on il la dinedo u nana malarika donc mɔgɔw ka ni événement to yen mais an bɛ min fɔ président ɲɛna dɔrɔn u ka ninnu ka jugement teliya dɔrɔn quoi d'accord u ka juger a ka d'u ye mun kɛ ni ko bɔra o kɔnɔna na a bɛ dɔn k'u jugera sinon n'a ye ninnu bila ka sɔrɔ jugement ma kɛ i b'a fɔ ko ne y'a f'i ɲɛna Alassane Dramane bɛ tila ka plainte porter Mali kama a ma u ka communiqué la ma ko otage de yan u y'o fɔ bon u bɛ sigi communiqué kan de ko otage de tɛ wa ale de bɛ bɔ fɛnɛ ka yafa deli wala dɔrɔn tɛ dɛ papier de kan ka kɛ nin ko bɛɛ la k'a bɛɛ sɛbɛn hali ninnu bɛna deli mun kɛ u b'a sɛbɛn anw nana u jo t'a la u na cogo ma ɲa wa otage fɛnɛ tɛ n'a bɛ kɛ min ye wa a bɛ to Mali ni Côte d'Ivoire cɛ olu bɛ taa a tɔ bɛ to Alassane de bɛna déclaration kɛ n'o ma kɛ a tɛ ɲɛnabɔ an b'a fɔ nka Mali ni Côte d'Ivoire tɛ kɛlɛ la o u bɛ fɛ k'a ko de Ivoirien mɔgɔ 5 wa 7 de b'a kɔnɔ n'i y'o bila sisan o b'a Ivoirien b'a k'olu ta bɔra mais tɔw ye jɔnni ɲininkali gɛlɛn o de y'a kɛ u bɛɛ wulilen bɛ k'u jɔ parce que u ka mɔgɔ cilenw de docteur vraiment merci i ka nin kunnafoniya in la o to question tɛmɛnen ka bɔ a la an ka question sabanan an ye k'a fɔ ni korima ni parti politique dama damani bɔra a la an ye k'a fɔ parti politique fɛn fɛn bɛ Mali la yan a si tɛ ka transition dɛmɛ comme il faut an y'a k'a fɔ parti politique dɔw yɛrɛ ɲɛmɔgɔ bɔra k'a fɔ ko an ka premier ministre taara discours in kɛ ko discours in kun man ka kɛ i bɛ se ka hakilina jumɛn de fɔ an ye o ko la d'abord an b'a daminɛ parti la non parti i b'a fɔ ko parti ɲɛnɛmaw olu de bɛ ka transition dɛmɛ maliyɛnw tora fili dɔ de la parti ko la ADEMA tɛ parti ba ye RPM tɛ parti ba ye i ɲɛ b'a parti si la parti ba yɛrɛ tɛ Mali la Mali parti ye mun ye i b'a dɔn funu barani de don c'est à dire sisan e bɛ parti sigi sen kan n'u y'e kɛ premier ministre ye dɔrɔn bɛɛ bɛ bɔ a ka parti la ka na e ka parti la pour que e k'u bila poste la donc poste ko kɛlɛ bon u bɛɛ bɛ balo fɛnɛ Mali jeli de la u bɛ kɛ ministre ye u bɛ kɛ directeur ye pour que u ka parti financer donc i b'a ye Mali parti a ka bonya ni a ka dɔgɔya u bɛ sigi n'a ye fanga sɔrɔ ADEMA tun tɛ parti ba yan parti ba kun mais wagati dɔ kɛra la n ko ADEMA taara fo jɔyɔrɔ 3nan na RPM député 7 de tun b'u bolo i bɛ k'a kɛra président ye dɔrɔn o ye député joli sɔrɔ 75 Asuma créera tilegan fɛ an bɛɛ ɲɛna ala ka hinɛ Bube la a kɛra premier ministre ye dɔrɔn a ka député taara 20 ni kɔ la u bɔr'u ka parti la un coup parce que a ye dɔw bila place dɔw la f'an ko de dabila Mali ko la ka mɔgɔw bila direction na appel à candidature ne t'o fɛnɛ la c'est à dire an ka mɔgɔ ɲɛnamaw ta minnu ni mun ka kan k'o bila yen parce que i b'a dɔn fɛn dɔ bɛ yen hali u nana don an kuma non n'a bɛ mɔgɔw sigi yɔrɔbaw la il faut faire appel à candidature n'a kɛra appel à candidature ye o tuma na jamana jɔyɔrɔ ye mun ye e la jamana de b'a ka mɔgɔ nommé k'a sigi n'i ma baara kɛ a b'i lawuli ka bɔ yen c'est ça l'autorité de l'État mais olu nana o de abuser pour que i ka place sɔrɔ f'i i ma kalannen to k'i yɛrɛ feere e b'i yɛrɛ feere de parti ma c'est à dire i b'a dɔn
mɔgɔw ka hakɛ to Sunkuruba b'a yɛrɛ feere cogo min na Mali maa kalanenw 30 ans kɔnɔ u y'u yɛrɛ feere ten ka don partout la wallahi i ka kalan t'a to place bɛ d'i ma i ka kodɔn t'a to place bɛ d'i ma mais n'i bɛ parti min na hali n'i tɛ fɛn dɔn e bɛ bila place dɔ la médiocratie an y'o de kɛ les médiocres là la promotion des médiocres pour que i k'o faamuya Adama fanga i tun tɛ kɛ DCAP ye n'i tɛ Adama la RPM fana kɛlen ka fanga ta a ye DCAP bɛɛ falen k'a bɛɛ kɛ RPM ta ye mais transition na e y'o ye wa o ma kɛ parce que majorité tɛ fanga la opposition tɛ fanga la donc parti ba tɛ Mali la i b'a fɔ de ko parti minnu gɛnna ka bɔ fanga la olu de tɛ ka transition dɛmɛ parti minnu gɛnna ka bɔ fanga la minnu kun da bɛ tulu la n'olu da bɔra la majorité minnu bɛ IBK nɔfɛ olu caman de bɛ yen olu de tɛ ka transition dɛmɛ wa o kɔrɔ tɛ ko ka wusa ni parti tɔ ye hali n'u ma kuma u si kɔnɔ a tɛ foyi tiɲɛ Mali ye pour que i k'a faamuya ko Mali yɛrɛ démocratie tumu yɛrɛ de b'a la c'est une démocratie feerela tɛ cogo di mais a jateminɛ kɛ maa 8,8 de tun kan ka voter 2018 présidentigi la maa 3 de ye président ta a tɔ 5 dun tiɲɛna ɲininkali e ma ni fiɲɛ wulila dɔrɔn fanga bɛ taa parce que a ma sigi jɛlenya élection fɔra ma kɛ jɛlenya kan Mali la député tɛ sigi jɛlenya kan maire tɛ sigi jɛlenya kan a bɛɛ sigi ko wari min kun o population yɛrɛ fɛnɛ o fɛnɛ b'a yɛrɛ feere wari minɛ ni min wulila maire hɔrɔn de ka d'an ye dɛ député hɔrɔn ka d'an ye dɛ mais wari minɛ yɔrɔ la hɔrɔnya tɛ foyi nɔ u bɛ wari minɛ ka hali tɛ maa min dɔ o b'o ta docteur ali tɛ nin suguru bɛɛ bɛ ka minɛ mais ne ma bɛɛ tɛ yɛrɛ feere yan e ka taa i ka jamana kuturu di mɔgɔ ma tiɲɛna jateminɛ kɛ yɔrɔ an ye député minnu ye an kɔni ye